Bamakɔ lamini cɛ fara Babakɔrɔ Bɔkari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan ko kura don bɛɛ n'a dugujɛ kan don karamɔgɔ Daba Tunkara a kɛmɛ ka sɛgɛnnafiɲɛ bɔ ɲini tile 15 juin 2 o kuma sɛgɛnnafiɲɛ bɔ bɛ kɔmɔsuruku kan ja o kuma min ye karamɔgɔ ye farikolo a sɛgɛnnen don o kuma a y'a ɲini ɲɛmayaso fɛ k'a b'a sɛgɛnnafiɲɛ bɔ waatinin kɔnɔ o bɛ bɛn Bɔkari Tarawele e ni ne ɲɛmayaso kɛmɛ ka yamaruya d'an kan min ye bi sɔgɔmada na kunnafoni ye da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnlen bɛɛ Mali a gɛlɛya kuma CEDEAO maaw ka wuli ka jɔ Union africaine maaw ka wuli ka jɔ Mali a n'a dɛmɛbaaw ka baara bɛ cogo di ni Ala sɔnna ma min na n da don la baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ an bɛ Jakite bolo e ni ne tengulen don ɲɔgɔn la min ye arajo minnu ka fiɲɛ tulukala minnu bɛ ka bila na Bɔkari an b'olu fɔ k'u waleɲuman dɔn k'u ni ce danaya tali la k'a da arajo jɛgɛ fɔ kan e ko cogo di o bɛ bɛn k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Jabate o kuma min bɛ taa dugutigi bulon na o t'a bɔ dugutigiden k'i kun da kogo la hali ne ko bala cogo bɛ di Bɔkari Tarawele yan'an man tigɛ don k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko arajo Royal Zegwa Mali ni kɔnɔwari cɛ dancɛ la kunnafoni kalaman bɛ yen min ye an baarakɛɲɔgɔn n'o ye arajo Royal ye ale directeur ba n'o ye Karimu Sidibe n'a tulo b'an kan na kibaruya mun bɛ nin waati la dancɛ la Mali ni kɔnɔwari cɛ o kuma kan b'a ka bila la yan'a bɛ don Nouvelle Horizon ɲɛdankura Fasiriba n'o ye Toguna A Tarawele wari Toguna A Tarawele a y'a jira k'a fɔ kunun tarata janvier kalo tile 25 lajɛ belebele tun bɛ an ka jamana in kɔnɔ n'o ye ɲɛmaaw ka lajɛ ye maa min ye farafinna ka kelenya o jɛrɛjɛkulu ɲɛmaa ye Union africaine Bɔkari Tarawele min ye Tchadi ka don min kɔni ye an ka jamana n'o ye Musa Faki Mahamati ye ale tun bɛ an ka jamana kɔnɔna la Fasiriba ko ayiwa min ye an ka cɛden ye a bɛ Lina Sidibe ni sɔgɔma Sidibe ni sɔgɔma kɔri basi tɛ yen Sidibe bisimila oui sɔgɔma foli don o diyara n ye wa n bɛ wajibiya sɔgɔmada in na k'aw wele kunnafoni min bɛ an ka to ka ɲɔgɔn sɔrɔ hakilila la i b'a dɔn karido kunnafoni dɔw tɛmɛna RFI kan David Bachir fɛ ko a nana sɔrɔ Mali ni Côte don dancɛ la ko gɛlɛya bɛ maaw kan a donna ta a bɔra tan o y'a sɔrɔ an ye nin kunnafoni sɔrɔ a tun bɛ mɔgɔ ɲini na hali kari kɔnɔ n'o bɛ se ka kunnafoni d'u ma an nana ye k'a fɔ Faransi kunnafonidila ninnu ba Jabate a bɛɛ lajɛlen kalontigɛlaw de ye donc i kana sabati parce que nin kɛra kɛcogo min na n'anw yɛrɛ sera o ma o y'a jira na k'a fɔ fɛn fɛn bɛ ka fɔ ninnu ka ko la a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ye o la n'o tɛ maa min ni i fiya ka na a fɔ ko maaw sɛgɛlen don dancɛ la e que mobilibaw sogololen don ɲɔgɔn kan fo ka dɔw ɲininka ko olu kumakan filɛ nin ye o y'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen kalo ye o y'a sɔrɔ o ye ɲininkali kɛ dɔw la anw ye kunnafonidilaw ye yɔrɔ an kɔni tɛ sɔn ka don ka janfa in na nka y'u fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ka na o lase ko gɛlɛya bɛɛ dancɛ la o de y'a jira n na k'a fɔ kalon don an ye nin fɔ kunnafonidilaw b'a fɔ kuma bɛɛ ni n'a ɲɔgɔnna bɛɛ a ka ɲi an ka kunnafoni di maliden bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ kɔlɔsi Faransi kunnafonidilaw la David Bachir Sao Sɛd Daniel o Gawuru Maga Sao ninnu ti foyi la an fɛ Mali la adamadenw hakilina tiɲɛ kɔ o don o yɛrɛ bɔra k'a dɔw ye a kunnafonidila dɔ ye Wɔlɔfɔbugu sugunin na ka tila dɔw yɛrɛ taara an ka sherifu fɛ yen nin bɛɛ lajɛlen b'a jira n na k'a fɔ an ka hakili to an yɛrɛ la u bɛ nin kunnafonikolon de fara ɲɔgɔn kan n'i ma kunnaja i b'i yɛrɛ ye ja dɔ ka don dɔ i ma sigi ni min ye walima i bɛ kumakan dɔ mɛn e yɛrɛ da don dɔ i ta tɛ min ye o de la anw kɔni Sikaso région kɔnɔna na yan kabini nin kɛra an hakilinaw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ de ko maa bɛɛ don anw ka dan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka hakilina jugu ta ka se maaw ma ayi o kuma kɔni t'a la ni nin kalo ba tigɛra n'an ma bɔ k'o sɛmɛntiya k'a fɔ Faransi bɛ ka kalo min na bɛ ka a dan kan o fana an jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya o la ne bɛ nin wele se n tɔɲɔgɔn bɛɛ ma vraiment an ka kunnafoni cayara o y'an jɔyɔrɔ de ye Maliko in na an bɛ se ka furancɛ fanga in dɛmɛ min na kunnafoni kunda o ye n'a ɲɔgɔnnaw de ye Karim Sidibe de don Royal la Zegwa aw ni ce. Merci beaucoup Karim Sidibe
ayiwa Bokari nin tun ye an jɛɲɔgɔn baarakɛɲɔgɔn arajo wurayala Zegwa Mali ni Konowari dancɛ la ayiwa Faransi kunnafonidila dɔw bɛ ka tugutugu baribari kɛ ka dɔ fara ko gɛlɛya kan ka sɔrɔ a ma se kundama min na o tuma min ye an ka cɛdenw bɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la n'u ye kibaruya fɛn fɛn kibaruya sanuma kibaruya jɛlen arajo jigafɔ b'u ka bila la Bokari ne bɛ tɛmɛ ni kunnafoni tɔ ye Nouvelle Horizon Toguna A Traoré a y'a yira k'a fɔ Tchadikaw ka ni ɲɛma ni ale kɔni taara k'a kɛ Union Africaine o ɲɛmaba ye o jɛrɛjɛkulu n'o ye commission ye Bokari n'o ye Musa Faki Mahamad ye ale kɔni nana an ka jamana kɔnɔ kunun a nali a bɛ bila minɛn caman kɔnɔ min ye CEDEAO ni UEMOA kɛmɛ ka ɲagili min ta ka Mali sɛgɛrɛ ka na da don o kunkanko la ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a y'a yira k'a fɔ ani jamana gouvernement ɲɛma u ye ɲɔgɔn ye n'o ye Choguel Kokala Maïga a ko ka kɔn kunu Mali nali cɛ o tuma k'ale taara Nana Kifuru Addo fɛ n'ale CEDEAO o ɲɛma ye bi waati la Ganakaw ka masakɛ a ko a bɔlen a ye taama boloda ni ka taa farafinna jamanakuntigi wɛrɛw fɛ yen ka t'olu kumakanw lamɛn ni ka sɔrɔ ka na Mali kɔnɔ ka na malidenw lamɛn ale nakun tɛ kɛ dɔwɛrɛ ni ka na jisuma kɛ ko la yaasa bɛn bɛ se ka sabata ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i ye CEDEAO lajɛ ni barajuru b'a la ko bɛ yɔrɔ la o tuma ko CEDEAO barajuru k'a kan ka sɔrɔ Mali kɔnɔ o m'o dɔn bi dɛ sabu ko Mali jɔyɔrɔ mun b'a la farafinna kɔnɔ i tɛ se k'i da don farafinna jamanaw la n'i ma Mali tɔgɔ fɔ Ala y'o kan i tɛ se k'i da don CEDEAO ko la n'i ma Mali tɔgɔ fɔ Mali tɛ jamanadenni ye maa min Musa Faki Mahamad ale de ye nin kuma bɔ a da kɔnɔ Fasiriba ko a ko di min ye Choguel Kokala Maïga k'a yira k'a fɔ ale kɔni nana an ka lajɛ an ka sabali an ka lajɛ bɛɛ ka dɔɔni bila an ka dɔ bɔ dusukolo la n'ale kɔni ma min kɛ sababu ye ka bɛn ni kelenya sabati ale tɛ kɛ sababu ye k'a ko in juguya ale kɔni bɛ min fɔ o tuma min kɔni Mali ye yɛrɛma hɔrɔnya jamana ye min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo Mali ye jamana ye maa tɛna se ka min jagoya jamanadenw fɛ la ko tɛ min ye Mali ye jamana ye min ka d'a ye a b'o bolo da o tuma ko maa tɛ se ka malidenw bolo tuma min ka da u kɔ koyi o tuma k'ale yɛrɛ b'o fɔ ka nɔgɔ b'o ko la ko malidenw ta y'u ka jamana ye min bɛ bɛn u ma min y'u ka hakilina ye k'u b'o boloda bolodacogo la Fasiriba ko min ye Musa Faki Mahamad ye ani colonel Assimi Goïta ɲɔgɔn n'o ye Mali masakɛ ye a ye kumakan kelen min fɔ Choguel ye a taara o kelen de fɔ min ye an ka ministre des affaires étrangères ye n'o ye Ablaye Diop ye a n'o fana ye ɲɔgɔn ye min ye masakɛ bulon kɔnɔna ye a y'a yira k'a fɔ ale kɔni bɛ min ɲini min ye Union Africaine olu kɔni ŋaniya min siri kalo 16 o kalo 16 n'o ye san 1 ni kalo 4 ye malidenw k'a lajɛ an ka sɔn ma an ka bɛn o kan yaasa dancɛ ni ɲangili mun tɛmɛ k'an sɛgɛrɛ o baaraw bɛ se ka wuli cogo min na Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ i n'a fɔ lawale la tun b'a yɛrɛ bolo cogo min na a ko dancɛ datugu kɔlɔlɔ b'a la tɔɔrɔ jugu b'a la o tuma min ye jamanadenw ye u kana bila kinikini kɔnɔ ko n'ale kɔni ma dɛsɛ ko nin ye baara de daminɛlen sa fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ o tuma a bɛna fɛ Nigérian ka président kɔrɔ jɔyɔrɔ minɛ wa CEDEAO ka ciden ale yɛrɛ kɔni a ye marché caman sɔrɔ bari Burukina ta in fana bɛna d'a ma jɔnni kɛlen Goodluck wa kana siga o don tɔ yɛrɛ t'a la o n'a sigira dɔrɔn fa bɛ sunɔgɔ ni pankuru munumunu salo ko ka di ko dabila balima ko fɔ dɛ kuma ban in kuma in ma nɔgɔn koyi Traoré Toguna A Traoré ko min ye Tchadikaw ka ni ɲɛma n'o ye Musa Faki Mahamad ye i b'a ye k'a fɔ a kɔni ko nin ye sira de bɔli daminɛlen a tɛna sɛgɛn a tɛna timinangoya fo ka taa fɔ don min na ko Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ o tuma ko n'o kɛra ko y'an bɛɛ lajɛlen sago ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Toguna A Traoré ale ka sɛbɛnni don Toguna A Traoré ka fara Nouvelle Horizon fasilɛjɛkulu kan wajibata b'u bɛɛ lajɛlen ko de n tɛgɛ bila n k'i sɔn maɲumanya tɛ ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Sɔrɔ de Bamako Sɔrɔ de Bamako Umaru Ongoyiba Baru Kolontigi nin y'a ka fasiri ye Baru ko min ye CEDEAO ye ko a t'a fɛ ka den ka gɛrɛ Algérie ni Mauritanie na wa bawo min ye anw ka ɲagili bere min n'o t'a mɛ ka y'an ka anw ka jamana kuncɛ la min ye sanction ye waasa u bɛ se ka nin dugu fila bɛ se ka fara u kan cogo min na ka se ka ko in ni k'a kolo giriya bawo n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ waati jan bɔ ka bi janvier kalo tile 9 san 2022 CEDEAO ka jamanakuntigi minnu bɛ CEDEAO kɔnɔna na jamana minnu bɛ CEDEAO kɔnɔna na o jamanakuntigiw ka ɲɔgɔn ye min n'o kɛla anw ka faso Maliba kan o y'a jira k'a fɔ min ye anw ka jamana ye u kun kɛn bɛ ka laɲini min kɛ ka ɲɛsin anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ma k'u ma sira ninnu bɛɛ lajɛlen taama o kɛra sabu ye min ye sanction ye n'o ye ɲagili ye k'o ta k'o ɲɛsin anw ka jamana ma o dɔ fɔlɔla fɛn min na o de ye k'an ka karangadaw jɔ sanfɛla ni dugumana min ye anw ka nafolo min n'o bɛ BCEAO la k'o wari k'o da ni k'o sɔ an ɲɛ o tɛmɛlen
ko ni yanga mo munumunu salo ni ame ibeta e karanga dawde mashwa o kelengo mi e koloni lasum goita e abonna ko ni na manya ko kelata ambele jile ka jenga funu nyona mi on yeraga faso malibaye tamvla ni dugumana ayo so ani sedawo jamana ni nyanje o kofe sai baye ka fo tamamena shishima bo sedawo jamana kundugu uyaye ko ngoni abekata danga mina atega digi auna alna soro la kololo be akoko be ibaye ka fo keme ka wele kan de black anyeshi alziri jamana ma ani mauritani jamana wata obeseka fara uluga jogo mina ba ko sa dai na nyagili ngele ko ibaye ka fo mi alziri katase e mauritani ma ko katase mi lagine konakiri uluko ni ukada yele au yeso ba ko na mago be femina femunu be na kokoji fe walma munu be na baji fe amese ko osoro uluga dugu esabula o kala sabu yesedeo eko kamana gama tanika nyeshi amawa akoni ndame nunu nzoro goro tasero goro stratama wasa ku nega ka fara ayiraka ma biyira yininga yalma algeri jamana nyamo ka tase multar jamana nyamo ma obina so sedeo kan korofo mawa bawu uye lateli to gano e komininge mi ngoni na bola ka sanzalama mi ngoni ni bela jile bola kalama janvier kalo tele muka ani nani en 2022 mi mbena denente melema wani ya laje o komininge ngonnana mi sedeo nyama ya bloe o keme ka nyini lige ka nyeshi conseil de paix de sécurité o mi mbe farafina kele ya tomba konna no union africaine olu ka seka fara uka wakubu fofana uka nyagilimi no ya takanyeshi fazo malibama o kokoroma dolila o de ato ibala ka fo mi fe chadika deyi mi ngoni nambe union africaine to alonga jamana kono korofo munu ba da kono mate da korofo ina guri ba nunu de bonyo ngoga o bele jele de ta fa inu muna fa ekele wa mi ye onga jamana nyamo o yera ku nya yele tinza mi ye onga mfunu brazila franji ka gbenga bonga jamana kono o de beke sabuye ka onga jamana nika asma ba ni e fare sengoro jugu tiga jamana kono abeke sabuye ka kololo chama be ku lati ima mi ye ta america be ta bo sra munu ve o velo do betike mbado yera kala ka do fa mu akola ba mami mbola ka kuna funu ndiga bo jega fa ve oye korofo mi ntaka nyeji franzi ka kuna kuni diloma bela jile mbodo abe wati jambo baru kolondiki ko nouvelle horizon soir de mako konnana ka fogo mi ye ni korofo yi ani hagina mi no ta mesedo jamana kundiku ve ka nyeji Mauritanie Algérie ma ukazuku ka kranga dasho awye ko yalmo bena so uka korofo ma wa ni ngali bombe ka ke ko ka mana tika dawoda dala mi Algérie ale ko ko mi onga jamana ye ko basigili ko be ga sabu ye ko ga basigin ta ka se ale rama mi Mauritanie fana ye o signo maglenga o ya jira fana ka fo ko mana munumunu chogo ateta bosi ga foko ga mafla na ubela jile njena ka funu yona ma fulo mi nye tabulu jugu takanyeshi ima no mi nyeshi ima ko yalma ebi ko nyeshi akodole mawa yin ngali bo mega ke ni nguye sabai sama mi naya sama ga bo sorde bu mako konnana Umar Ongoy ba ga fasiri nouveau réveil fasiri ba no ye Mariam Konare Bogar Traoré akame ka kalimunta ata ako angata badala bugo mulo di njugo ma ton Bogar Traoré ko daga balla magalembe fasiri ba ko URD e ko na bani senfe wa ako nyingali to mimbe ako ni ko tabolo laje manifin kelen kungolo fla Bogar Traoré ko fini be don togo de fasiri ba ko ako minye ala mahina na Soumaïla Cissé ale miye URD o nyema koroye ale miye URD sigi senka ana jenyon ana ka dana baw ninka URD ka tle ninka tasi faka fatulu watimo yogo mado URD kono kele kuma do akono farafrali mado akono Bogar Traoré Soumaïla ntane ako manka do URD kono de fasiri ba ko ako ni ya laje Soumaïla ntane mami taraninga blaje makulu nye o ye premier vice président ye ni professeur Salifou Sanogo ye fasiri ba ko ale koni de be jaman nujuru bale de bolo foka tase URD ka nyema ya kurasiki koma fasiri ba ko ngani ye tong tabolo laje ma kura flana na fara URD jamakulu kan Bogar nyugu be nyaga wule no ye Mamadou Igor Jara ale ni Dr Boubou Cissé Bogar ka be ni chef la dona URD konna la nuka nafolo nuka kinaw ye nuka politique baraw ye Bogar minye jamakulu ye akla claro sabaye ma munun be professeur Salifou Sanogo ko ulubu ka damana ma munun be Igor ko ulubu ka fanfela la ma munun be Dr Boubou Cissé ko ulu fina bu ka yoro la fasiri ba ko minye tongelen kono akra claro sabaye fasiri ba ko akoni ya laje do ko ni ya ira ka fo min ko ni Soumaïla ntane u ka laje jona ka nyama kurasigi sabu ma min be o be ka wati la temenke min ye process Salifou Sanogo ye ale ko ni ya ira ka fo nyama sigi ko ni be ke nga min ko ni yedu ka seben fraw ye o kono mo be bato avec ke shara ko nala atikani maka bagabagali ye atikani koroto
ye URD jamakulu bɛna jɛ ka maa min kɛ ɲɛmaa ye o de bɛna tɛmɛ ni URD ɲɛmaaya ye ni ka URD ka latigɛw bɛɛ lajɛlen kɛ maa min kan ka kɛ u ka cɛbɔ ye ni ka tila k'o baaraw bɛɛ lajɛlen bolo da ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ a ma kɛ ni wɔyɔ ye nka min kɔni ye dɔw ye olu y'u fara ka b'u la o tuma k'olu bɛ t'u ta sigi u yɛrɛ ye ko sabu ko maa kelen ta tɛ tɔn ye Fasiriba ko bon Traoré maa minnu y'u fara ka b'u la olu taar'u ka congrès kɛ ko ye congrès kɛra maa min taara ka k'olu ka président ye n'o ye URD président ye min kɔni ye Gwanyo Kulubali ye Fasiriba ko a ko an bɛ don min na ko bi Gwanyo Kulubali Bukari o n'a ka jamakulu ko o de URD président ba ye min ye san yɛlɛmaw sɛlɛma Soumaïla Cissé tun bɛ hakilina mun kɛ n'o ye ka samɛfɔli ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye kunnafonidilaw ye Bukari Traoré i b'a ye k'a fɔ o baara min sigira sen kan a ko kuma caman mɛnna ye n'o ye ni janvier kalo tile 22 hôtel de l'amitié la Bukari Traoré min ye URD ye wele bila jamakulu ma ko ye fɔ ko ban maa minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la Bukari Traoré o kuma k'a dɔnna k'a fɔ URD jamakulu bɛ fan min fɛ o kuma k'o donna kɛnɛ kɔnɔ parce que b'a ko min ye professeur Salifu Sanogo ye ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ URD ɲɛmaaba Bukari Traoré ale kɛrɛfɛ FSD ma olu tun bɛ yen min ye olu fana kɛrɛfɛ ala ma hinɛ Soumaïla Cissé ale furumuso madame Cissé Assane Traoré a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ est-ce que Assane tun bɛ yen fɛ ayiwa Fasiriba ko Bukari Traoré wa min ye URD ye a tɔgɔla ministre fila bɛ gouvernement kɔnɔ n'o de ye madame Diawara Awa Poli Diallo ye a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ min ye ministre Ibrahima Ikasa Maïga a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Bukari min ye dunan wɛrɛ kun welela Bukari Traoré samɛfɔli i n'a fɔ Soumaïla tun b'a kɛ cogo min na a jɛɲɔgɔn a teriw Bukari ni k'u wele ka na u ye maître Assane Bari wele o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ min ye Koniba Sidibe o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka fara Nung Togo ma ni ka tila ka fara Ibrahima Ɲɛnta kan ale ni maaba wɛrɛ ni bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la Fasirikɛla ɲinɛna dɔ tɔgɔ kɔ maître Boubacar Karamɔgɔ Kulubali a ma ɲinɛ o kɔ ni maa minnu welela ka na o tuma ale yɛrɛ ye URD tɔn de ye o Bukari Traoré Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ URD ale président intérim o de ye professeur Salifu Sanogo ye a ko kɛrɛfɛ min ye président d'honneur o tuma maa damadɔ bɛ yen n'o ye Banjugu Jija Dugure madame Kulubali Salimata Cissé Bukari Traoré ni ka tila ka taa bila vice président na Mamadou Sissoko Boubacar Karamɔgɔ Kulubali ale don tɛ se ka fɔ a kɔ dɛ a bɛ sariya dɔn kojugu Dankɔrɔba Bukari Traoré secrétaire général Dawuda Touré ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la min ye vice président n'o ye Ibrahima Ndiaye ye ale ma kɛnɛ sɔrɔ bɛɛ ko ma ko Iba ale bɛ taamana jamana kɔfɛ ale y'a ka kanubagaya yira k'a yira k'a fɔ min ye professeur Salifu Sanogo bɛ yɔrɔ yɔrɔ la ko yen de URD ka hakilinaw kɛyɔrɔ ye ko ni maa min tɛ yen Bukari Traoré ko bɛ hakilina wɛrɛ la a y'i to jamana kɔfɛ ka video kɛ k'a bila ka na k'u k'o jeu jamakulu ɲɛna k'ale bɛ professeur kɔfɛ a b'a kɔsini a kuma banna Fasiriba ko Bukari Traoré min ye hakilinaw taara k'a yira k'a fɔ maître Boubacar Karamɔgɔ Kulubali ko URD ye san 7 kɛ Ngwara dali la Bukari Traoré URD ma ci a ma yɔgɔyɔgɔ u ma b'u ka hakilina kan ko o san 7 tɛmɛna an nana se bi ma URD ja waati URD gɛrɛ kuma fanga la ko man ka kɛ farafarali waati ye a ye tiɲɛ fɔ k'o ye bolodi ɲɔgɔnma waati ye o ye hakilina ɲuman ta waati ye o ye bɛn ni kelenya ye a bara ta ko maa minnu bɛ ka fitinɛ kɛ URD kɔnɔ Bukari Traoré k'u togo dɔn ko URD ni man kan fiyewu maître Boubacar Karamɔgɔ Kulubali ale y'i da don o la min ye professeur Salifu Sanogo ko a ko URD jamakulu kelen kunkilenna kelen hakilina kelen o tuma k'an bɛ don min na ko bi ko ɲɛmaa fila tɛ dɛ ɲɛmaa kelen n'o ye ale ye fo ka taa fɔ ko congrès kɛra ka maa wɛrɛ sigi o tuma bureau kura min sigira olu b'a kɛ cogo di Gwanyo Kulubali ka bureau an bɛ dugawu kɛ ko maninfin ni kɔrɔtɔ alama o de bɛna ni gwajɔ ye n'o tɛ tilema bi an bɛ dugawu kɛ de wolo ala ka bɛn ni kɛlɛ don URD kɔnɔ n'o tɛ wariko ni hakilinaw mana wari maɲi tɔn kɔnɔna la a bɛna ni farafarali URD ka fara an t'o fɛ malidenw ka fara an t'o fɛ an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma sa bɛn ni kɛlɛ ka don jamanaba in kɔnɔ dɔ kɛra sa a fɔ malidenw tigɛ cogoya min kɛ bɛ politisiyɛnw na u tɛ image ɲɛnama d'u yɛrɛ ma malidenw ɲɛkɔrɔ sa wa ni nin man kan an tulo bɛ kunkan dɔ fana na FM kɔnɔ olu fana ka sabali an ni man kan fiyewu kunnafoni filɛ an ye min bɔ nouveau réveil kɔnɔ Mariam Konare ale ka sɛbɛnni don an bɛ taa Ahmed fan fɛ Bukari Traoré n bala cogo bɛ di
Bojabate o ko dugumana ta kulusi jalasiri ga ba foni ni ne ntega do ni saban be bo saban mi no kwa ma ko le matin sogomada mami nga faziri ni oye nabi nabi ko kanga ta communicati la de tribunal la no ye akiribloye mami mbe ni abe wulika jola na ko ni ba fe ka kiri ni ka bla amina ko nana no ye Idrissa Amidou Touré ko soni ko kasika ka tabuloka akoni ayo korofo yi mamunu willa ka tama no ye jeune afrique min no be wuli ga se ma ba chama ma tuma ne tuma ka se ka to kono kuma ani hagina mun ni kunglena mun mba ula ka se ka ta onyini ko do ko sebe ko ka fatire jema ka se ka bo akalama kuna funi willa ga se afu usele ngo ma ko fele ma no ye communicative tribunal procureur Idrissa Amidou Touré korofo tale ngo ka segere aya jara ka fo mi ye wuli ka joye ale ko ni dala ka to anyini ngoi mi ye wuli ka joye ka nyeshi on ga kiri goma me go mi ye malde kilna cheni mzo demzani ma ba koro bibi na ne mawjo ku nyiniga ma chaman be o al nasr la baro bala ka ke doni ka sira o latle ibaye ka fo ma chaman be bi ulu hamina de ka fo mi yanga kiringoy jamana ngo nana na matle abe ka sabo ka jamana bla bisi baza ko wa ko mi ale ka barai ale ko ndala ka twa yin ngoy mi ye kiri abe ka bla mina ngono tukomna aga wuli ga jonye shimbe oma akil nanjigi mi ye procureur Idrissa Amidou Touré akoni ablala ni njorena mi ye sigida nani na tribunali ka ke o procureur ka be obtorokalo do ma 2020 ni ya taka laje ofle ni bamago sigida nani na konnana mi goni belajilin be ka toame ye siligi nani konnana ni ya taka laje ma go fele yere aye walamba chamange ni ye faculté de droit ayo ke faso maliba konnana ya o bolengoy atara kalaun dafa mi ye france jamana konnai Limoges o fana bolengoy mi ye Senegal fa bae Saint-Louis atara gata kalando fana kei kiri koka ni ya gata bolo taka laje mi ye procureur Idrissa Amidou Touré abe wuliga jo mina bara mina ba do fuka dongla kari wa fendo fana mamunu be no lugu bala ka sirajugu tama ni ko ni ye sharia so be atoko ni tonde dala kuma droma goi mi ye rezo so savelai abe ta manimu ta ugono mafoyi ni ya taka laje ma be sega osebendia ina fo mi ye jaba surai ni bele jile ba wele ko Kim Kardashian maliani ale fana la ko dombe ko sebe mi ye anga etabulu chamo be to abe anofe osra nununga wani jaba surata ka laje ko sa dai na korofo do bola ale da kono rezo sojoga gala sabuye ka aka welele sabuye programme be ta yin ga dalaga e ko ama wati ninga egiri kono wa ko fana bole koy ko mi isa ka ujimye mi nguye sente kadram vice president ko fana be se ka ga tabulo sebendia ko fana temelengo demso ninga ma al nasr la korofo nyina mante bo da kono no ye modibo e ko ni bela jilimba wele ko wizi wozo ale fana be se ka Amidou Idrissa Amidou Touré ale be se ka wuliga jo ni ko sebendia o fana bole koy mi ye daba yara mana nangama no ye chroniqueur Mohamed Youssouf Bathily Arasibat o fana be se ka procureur Idrissa Amidou Touré aka tabulo ale fana be se ka donya fo manivu ye aka al nasro la ma ko fele na mandiye abe wuli ka jomi na wasa anga dame be se ka sigama chugo mina ame se ka blanga tabulo ko stra kan chugo mina aka wuli ka jonye shimbe o ma demzo ngana srabla bawu jamana joro ananye joro o demzo yesini sini olu de be ka jamana sini yezigi no lu masra nyina mamnabi ma masro ku bla strat lelega ha be gele ko wa ko ni ya ko ta dai na ani Arasibati faye yozoro no e maître Mohamed Ali Bathily yon sama mi Idrissa Amidou Touré procureur de la communicative ayo korofo fana jabi aya jira ka fo mi Mohamed Ali Bathily maître Ali Bathily ayo korofo mun taka nyeshi alema ka ere ba koroko aba belejile kalama ayo gerende mi taka nyeshama wati mina akunye ministry no kunyeshi manga kiri goma ayo gerende mi taka nyeshi alema wati mina joro kun sembe ala nani ala ga hina jamana funtigi korola abumo ga ton kon nana wo sama sembele gundo wo kada o joro bak maba nununga ay tabulo mun taka nyeshi alema wasa lega bara be sega lando ko mina ani ka lega saro bele jilen tike ala adoni kama ka kla ga ti dogo maître Maliki Kulubali kofe ka foko de bara nunun bele jileke ko korofo en ko teche ko ay fem nunga o ko te ko suba ka be nyine ko ga kai mami ndeta ko yelma ko be nyine wa abe sega ke ya fa bagay no te tabulo jugu ni duzuga jimi ne o taku asegere atanyina oko mi yo procureur Idrissa Amidou Maiga communication Touré ga abedegele non te abi wole de ende wele
procureur Idrissa Amidou Touré ni ya ga korofo ta ka lajɛ min ye ɲɔgɔn sama ye hali n'a sɔrɔ la a ka taabolo ka di jamana den fan caman ye i bɛ taa sɔrɔ a yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn minnu bɛ yen dɛ n'o ye kiiritigɛla wɛrɛw ye a ka ko kɔni man bon olu ma kosɛbɛ bawo caman y'a jira k'a fɔ k'a bɛ to a ɲini ko kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye caman dɔrɔn fanga ɲɛmaaw ye k'a b'a la ka jɔyɔrɔ de ɲini olu kɛrɛfɛ ka taa sɔrɔ la min ye procureur Idrissa Amidou Touré ye taabolo minnu bɛ a la ani hakilina minnu b'a la ka ɲɛsin anw ka kiiriko ma maa min mana taa ni ka segin k'a ko maana i b'a ye k'a fɔ a ka wulikajɔ a bɛ ɲɛtaa ko fɔ a bɛ wulikajɔ ko fɔ ka ɲɛsin anw ka jamana ma maaw yɛrɛ ka se ka danaya da an ka kiiribulon ni kiiritigɛlaw kan o tɔni o daminɛna ale ka waati la maa bɛ se k'a fɔ sa waati ni don nataw kɔnɔna na nin denmisɛnninlaka in maa bɛ se k'i jigi da a kan a bɛ wulikajɔ min na a ka wulikajɔ bɛ se ka kɛ sababa ye jamana ma nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le matin kɔnɔna na nabi a ka fasiri don Bokari Traoré kuma man ɲi wa kuma baliya man ɲi lɛndi fana fasiriba n'o ye o bari fulakɛ bari Bokari a ko hali bi an ka to sira tɔ gan an ka taa Sikaso Kenidugu Bokari Traoré kabini tile damadɔ min ye Sikaso dagaba lamagalen bɛ Bokari Traoré ni bɔ bɛ ko kɔlɔ tɛ kuncini ye fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min ye ntɛnɛn ka taa bila kunun an ka kunnafoniw la min ye nin mana ye an bɛ ka santalama n'o ye denmisɛnninw ka faliko ye Sikaso kin fila la n'o ye Wayɛrɛmaden ale ni Mama Soni fasiriba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ nin kalo min filɛ n'o ye janvier kalo ye Bokari Traoré kabini janvier kalo tile fɔlɔ jɔra a ko jolibɔn de bɛ nin kin fila kɔnɔ n'o ye denmisɛnninnakaw ye Bokari jɔn de ɲɛmacilen don ka denmisɛnninnakaw minɛ ni ka tila k'u ninkɛnɛ karaba Bokari jɔn ni jɔn de bɛ nin dibidibi la jɔn ni jɔn de bɛ nin janfajugu in na min ye musolakaw ye u kamana gwanna denmisɛnw kamana gwanna u y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ni ka karankɛdaw suwa ni ka mɔmɔ k'a lajɛ fasiriba ko o de mɔmɔli senfɛ bɔ nana kɛ fɛn dɔ kalama a yangadi ni ye fasiriba ko min ye Kineti o baarakɛlaw ye u ye min sɛbɛn dɛ o bɛ yen tugun wa Kineti baarakɛlaw Sikaso kɔnɔna la o t'a bɔra ngaramu na o taalen b'a kɛ maa fa ye o de bɛ yan dɛ Kineti aw tɛ sabali an ka sɛbɛnni tɛ yan Bokari ni réseau in dɛ Bokari ko Kineti baarakɛlaw de ka réseau don Bokari ni ka denmisɛnninw minɛ ni k'u kunkolo tigɛ walima k'u joli sama ka taa n'a ye walima k'u fan dɔ tigɛ fasiriba ko min ye o Kineti denmisɛnninw ka hakilinaw dɔnne Bokari Traoré ko dugudenw ni filɛ k'a mɔmɔ sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ ni ka t'u jabala la ka sin ka t'u bolo da u kan ntolankuru gabakurun kunjise Bokari Traoré min kɔni ye kulekan ye tigɛma don la Bokari Traoré bɔn sen ka bɔn kun kan o ne t'a se fila Bokari Traoré b'a ye k'a fɔ min ye Sikaso ni kin fila denmisɛnninnakaw ye u ye ba dɛbɛ cili daw kan Bokari Traoré ni bese ni gabakurun ye ka taa bila berekuru la maa 9 k'o ninkɛnɛ karaba 9 morts ayiwa fasiriba ko Bokari Traoré maa min joginna dagosi ka bon kosɛbɛ min kɔni ye premier arrondissement polisilakaw ye wele bila olu ma joona joona Bokari Traoré olu nana don u ni jamakulu tɔ cɛ yaasa su kana caya ka tɛmɛ 9 kan min ye maa banabaatɔw ye olu taara ni ka taa n'olu ye Sikaso dɔgɔtɔrɔsoba la fasiriba ko gouverneur ko nin tɛ kulonkɛ ko ye nin kelen fo nin 9 bɛ ko la o tuma ko jamana ka wuli ka jɔ fasiriba ko min ye sɛgɛsɛgɛli kɛnɛ o dale la n'o ye enquête ye finitigilaka fɛn fɛn bɛ Sikaso kɔnɔna la Bokari Traoré a bɛɛ lajɛlen donna enquête kɔnɔna la ni k'a mɔmɔ k'a lajɛ nin ko in k'a lajɛ ni hakili ye min ye nin Kineti baarakɛlaw olu de nɔ don wa Bokari Traoré n'u nɔ don mun y'u bila la Bokari Traoré min ye denmisɛnninnaka minnu fana bɛ n'u wulila ka taa kiiri tigɛ n'u yɛrɛ ye mun na u ye maa 9 fa jɔn y'u bila o maa fa la Bokari Traoré o kiiri fila sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛlen don fasiriba ko a ko an bɛ don min na ko bi min kɔni ye mɔmɔliw ye Bokari Traoré jateminɛw bɛ ka kɛ maa o maa da bɛ nin ko in na u bɛɛ lajɛlen bɛ ka wele dɔɔni ka t'u ɲininkaw dala kana premier arrondissement na Bokari Traoré min ye kunnafoni tɔ ye o bari ko k'a b'o dan tulo ka waati n'a nataw la Jabate naamu mais min f'i yɛrɛ anw tɛ sariya dɔnna ye nka an ye fitinin min kalan n bɛ n'o f'i ɲɛna bi o fɔ n ye ni jama jɛna ka maa o maa fa i taara fu falaki kana attention ni jama jɛra k'i fa ni kara wulila maa min kan k'e yera jamakulu cɛ la o de ye dɛgɛ sisi de bɛ taa bɔ karatɔ la ni e yera jamakulu cɛ la jama ye baara kɛ cogo ni e y'i ka image yera n'o tɛ jama mana jɛn k'i fa o y'i ka ko de a bɛ komi maa min hakili cɛlen bɛ n'a y'i fa nka ni min kɔni yera a turu bɛ dɔw kun dɛ ayiwa kunnafoni filɛ Kineti fana olu ka wari ɲini taara se fo waninfin den ni bɔli ma wa
u tɛ sabali an ye nin kuma in fɔ yan ka tɛmɛ o fana u ye mɔgɔ caman tɛgɛ tɔrɔ min ka d'a kɔ koyi a carte filɛ joli bɛ sirada ninnu na ka bɔ burusi kɔnɔ ka na dɔrɔmɛ 1 ni 2 fara ɲɔgɔn kan kiɲɛti mɔgɔw bɛ n'u nɛn du i la k'i ka wari minɛ ten ka tila k'a fɔ k'e ka taa maa wɛrɛ ɲini ka na maa y'an wele ka bɔ Buwake min ye Kinɛti ka maa fa ko kuma fana ye n'i ko k'i b'i da don nin kuma in na tile bɛ bi kan to yan ayiwa indépendant filɛ an y'a bɔ a kɔnɔ o bari ale ka sɛbɛnni don o bari an b'a fo Ba Jabate ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le soir de Bamako le soir de Bamako Laya Jara an den do nin y'a ka wuli ka jɔ ye Laya ko e ko min ye Bamanjilaka ye u tɛ fɛ k'u dafale wa bawo min ye maa 5 bɔɲɔgɔnko ye Ɲono mara kɔnɔna na n'o ye Ɲono Sɛrigili ye olu taar'u yɛrɛ da anw ka finitigilakaw ma bawo min ye wuli ka jɔ ye mais u bɛ bundela cogo min na u b'a la ka yaara ten ni bugujugu t'a la ka fili u ka tuba ninnu kɔnɔna na i b'a sɔrɔ an ka pankuruw y'an bɛ sanfɛ u bɛ nɛgɛden yaara cogo min na u kuma min k'aw ka maaw na dɛ ka na bi u ka 3 heures 4 heures du matin o fana de b'a la ka kɛ sisan u yɛrɛ awɔ yɛlɛma donna kow la e ma ko sumalen ye wa ye de mobili jɛnna ni maaw ye walima mini donna yɔrɔ n'i y'a mɛn i bɛ mini don e yɛrɛ hakili latigɛlen don bari hakili latigɛlen bɛ minnu kan k'e bala la olu tɛ taa ye kosɛbɛ ni bɛ munumunu talo kɛla yɔrɔ bɛɛ min ye Laya Jara ye Laya ko Ɲono kɔnɔna na bi ko bɛɛ lajɛlen ni nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na bawo n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ a bɛ waati jan bɔ min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye a tun bɛ Bamanjilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna na min ye Bamanjia walekokɛ ye dantɛmɛ walekokɛ ka taa bɛn maaw kan ko se bɛ u ye dɔw kɔni n'i ma sɔn u ka fɔta ma hali i ka kuma yɛrɛ mana yɛlɛ u ta kan wa o bɛ sin ka mugu ci i la ten walima k'i da k'i kantigɛ k'u kɛ ka maa tɔw babali o kɔni kɛla sabu ye sa bɛɛ lajɛlen y'i da makun k'i da k'i b'a fɔ i bomo n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ Ɲono kɔnɔna na bibi na maaw bɛɛ lajɛlen fiɲɛ ɲuman b'a la ka bɛɛ lajɛlen fili maa b'a fɔ ko min ye anw ka finitigilakaw ye maa bɛ se ka tɛgɛrɛ minɛ u kunna wa k'a f'u ye fana u ka dɔ fara cɛsiri kan halisa min ye anw ka jamana seleke 4 ye a bɛ se ka furan cogo min na ka Bamanjilaka gɛn fo ka wuli su a nɔfɛ cogo min na o baaraw ka fɛɛrɛw ka tigɛ joona bawo min ye nin baara ye nin kɔni kɛlen bɛ kunnawolo belebele ye wa min ye anw ka sɔrɔdasilakaw ye u baara kɔni bila an bɛ ka taa nin baara min na baara in b'a la ka kɛ ka se nimisi wasa yɛrɛ hakɛ ma kosɛbɛ bawo n'i ye nin lajɛ min ye Ɲono Sɛrigili ye minnu ye togodaw ye n'o ye villages ye olu caman kɔni kun bɛ yen min ye nin Bamanjilaka ninnu ye dɛ n'u nana Bamanjia wele ta ni k'a farida n'u kɔni ye aw ka nafolo fara ɲɔgɔn kan u bɛ tila ka na jɔ aw bɛ fɛn minnu tigɛ dɛ n'o ye sumanw ye a b'a fɔ k'u ka jaga bɔ o fana na o jaga bɔ o bɛ taa wolo ni bɔw la min ye Ɲono kɔnɔna in n'a fɔ n da tula la cogo min na Nampala Dogofiri Juma Jabali Kurumari fo ka taa se Sogolo ma ani Suala ani Farabugu da sela ninnu de ma ka se k'u to ani k'u maana wa nin bɛɛ lajɛlen bibi n'o b'a la ka sama ka bɔ ni Bamanjilaka ninnu bolo bawo ninnu ye office Niger nima yɔrɔw ye bawo ni ninnu minɛna a bɛ dankari kɛ anw ka office Niger ka sɔrɔ la min ye jamana yɛrɛ ɲɛmaaw ye hamina minnu b'o la n'o de ye nin office Niger a bɛ se ka kɛ anw ka jamana sinsin bere cogo min na ka se ka dankari o ɲɛtaakun bɛɛ lajɛlen na nka min ye anw ka finitigilakaw ye n'o ye forces armées maliennes ye ko maaninfinw bɛ tɛgɛrɛ minɛ u kunna wa an b'u kɔ bi an bɛ u kɔ sini min y'u ka wulikajɔ ye o b'a la k'o min kɛ bi jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ Bamanjilakaw sɔnni kɔrɔ ka se k'o minɛ u la k'u jamanadenw lasegin u sigiyɔrɔw la maa minnu kɛn bɛ k'u ka tungafɛtaa minɛnw ta k'u lasegin ka n'u ka duguw kɔnɔna na a kɔni a kɛn bɛ sababa belebele ye min ye nin yɔrɔ kɔfɔlenw ye o conseil islamique i n'a fɔ n da tula la cogo min na Ɲono waati dɔ la olu wulila ka taa ye ka se ka taa sigi ka fɔ ni ka o don donsolakaw o ni filalakaw ni ɲɔgɔn cɛ bawo a jirala k'a fɔ nin yɔrɔ kulu fila olu de kun wulilen bɛ ni ka ŋɔɲɛ ɲimi ɲɔgɔn nɔfɛ o kɛla sabu ye ka se ka dɔ tasuma ni ka se ka ji bɔ a tasuma kan nka kɔsɔbɛ i b'a ye k'a fɔ k'o bɛlen na feereketugu k'o bilisa ɲami wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kɔsada in na anw ka forces armées maliennes kɔni bɛ wulikajɔ min na min ye k'a minɛ jamana cɛmancɛ bolo ka taa kɔrɔnfɛla la k'a ka ja jamana yɛrɛ fan seleke 4 kɔnɔna na o kɔni a bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ sababa ye ni kunnawolo ye maa bɛ se k'a fɔ jamana in waati ni don nataw la an bɛ se k'a fɔ Bamanjilaka an n'a kuma mɛn jamana wɛrɛw kan anw ka jamana faso Mali b'a kɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ soir de Bamako kɔnɔna na Laya Jara ka fasiri don kuma ka ɲi an bɛ dɛgɛ min o bɛ bɛn Ba Jabate n taara n nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la ne ko Bala cogo bɛ di Bɔri ne bɛ n tigɛ don joona le nouveau réveil fasiriba n'o ye Adama Kulubali Nusra Damisi a ko an ka taa Ana Def la Ana Deb la Wari Tarawele min ye Ana Deb i b'a ye k'a fɔ a ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Madani Mahamadu Jalo ye k'a nɔ minɛlen bɛ wari dunko la fasiriba ko a ko di
jarajagulu mu be an ga jamana ko no bureau du vérificateur général bori an be domine ko bi akara sababu ye ninga mo ko chama ko da fiana warta wore ka sabo ke u ka dungo jugay fasiri ba ko minye fason nan folo ye bori imma keleman ka dan ro ko la ki sigi ga jama kulu la je ninga ga do jama ka da fo kanga do fe mimbe no kanga ke ka jamana don ka kin law nyana bo kanga bulda warta wore nga ni ye ko tabulo la je ako an ga jamana ke me war dun jamana ye ma kelen abara da feni de jamana ngoro de fembia ha aide fembia ne ka fo ko fente mali kono de ngalo bida ne de ma fam wordre fasiri ba ko ako ni iba bla chaw sabu bureau du vérificateur général wordre ale ka bamuru de korotalimbe dungo jugu kelaw kama nonte mamunu be ku be teme faso nanfolo la gashitu la neratula fasiri ba ko ambe domina ko bi minyi ana deba ale nyama koro de no ye madani Mamadou Diallo bogari kabna wele ka nyininga ninyi kritikalaw nyekoro bori ka sabu ke bureau du vérificateur ka chedo olu taraseben foro larawuli ka laje aka nyemaya wati nanfolo mu kuma ka dangana koro nanfolo imbara la togode joli ni joli sorola joli dona dafe bori torore atoye joliye o de sikali konna la bori minye san 2018 2019 kana bla 2020 na bori torore ko maje nanfolo soro nanfolo mu kuma ka dangana kono bori torore abarata jirajagulu sigileme nanfolo barakama o kuma ka kunga magotola watrore iyerata ko bara min kada ye kayo de boloda o kuma niyo boloda bogari ko ni min borola yera bisigi no ye bogari ko odi dugu jera min ye madani Mamadou Diallo ye watrore ibay ka fo bureau du vérificateur général bogari u ye jati de mun bwa no fe c'est fa wori million muga abo ayo pege tu ko nemuna o ba nemul karawo do ne ma sebane adama kulubali de côté wodrore minye vérificateur général wari u ya chomi ka yira ka fo million mugan o turuna o tawro maye iya blame wodrore o kuma nadun tawro maye ba nyefo ni duma nyefo wari o kuma biti sigi ningi miri o kuma yoro muna saudi ba mako kuraye minye ka fo atare ngaba matin folo de masabea fasiri ba ko botro million mugamu nori jate bora no fe o kuma yasa ka kisi ka subu matagama akala siga nona walma dona dawra mu fa ko nyefo walma taba mako kura kuna boni fle anye mimbo nouveau réveil kono Adama Kulubali ale ka sebanindo Adama Kulubali ga fara nouveau réveil mauka amu belajele fu ali boja bate namu ukote dungo juguya jimi ye jabara nyamo yo ba wuli ga jola abala ka kele tugum na abala ka keleti ka kana ke papier kan keleli mi mamunu yi nafulo dun o kam mine ku yininga u dalakana nafulo yi akana ke kasula do fuwewe u kam mine u kan nafulo u kan lase kabla wakande ko enu ka sogo ta bane ay en folo o de bu meke o aforo yeno o de ka dabla ni welela ki yininga ga ibem na ka datgu ni bole tay sigi ka I hagilla tiga ga wari ndu o ka dabla ika kuma chama tuma fo ko do rata ko kaso do rata ko ta kaso ke mu welere ka o yininga ni kanjo ma soro mo mi da ibem na ka datgu be sanda ma do ke be klaka bla ibini ja o ka dabla la boja bate ni entega do ni sababu bo sababu no kama ko info 24 odo info 24 mami nga wuli ga joine o Ibrahim Gueye ko kanga ta INPC ka bureau bami no fleni France no e Paris kanga ta yende mi agent comptable Babi Lundandi job ye madam Babi Lundandi job e ko atala ka sagona dunga ga mauna wa mi ye foroba na folo Babi me to godi madam Babi Lundandi job madame Babi ka chon Babi jumenkele Babi jolbe jamana ngono aka chane aywa min to me go de kala mami to gona jamdo abado awo agolola basi bureau fly Paris wa keledo mami mbo comptable ala de monsieur Babi ye Babi jumen wa ifle ni ga kuma de mai ite so kuma na wati to ite ni fonya e de ga kalaw nkoro tole do ay mi ko do ma to godi mi ga mo mi no ko ri to goni anye fonya na e ga ngoro me no mi ye madam Babi Lundandi job yi ale mi ye agent comptable ye INPC ka bula Paris konnana ko atala ki sagoni dungo ke wa poroba na holola ba u dungo juguya ani mi ye flameru ye ko ni ngembe ni ambalaka intabolo ye mi ye INPC no institution national de prévention sociale o jabala mi be France konnana no Paris ale de bey mi ya na fuloko ya belejile ta meni ga khalifa ala aparata hakin nanjigi ma ko fole no ye madam Babi Lundandi job yi abeni njore na abeni ga sanworo
nɔrɔbɔ ka taa sɔrɔ a ye maa min nɔrɔ bila n'o ye madame Traoré Mariam Gindo ye ale weelela ka taa bila nin jɔyɔrɔ kelen in na a ma tɛmɛ san kelen kan o y'a weele ka segin bawo ko min ye dunkojuguya ye ani wo dɔw bɛ yen nafolo tunuli sabula k'o yen bɛ a bolo maa kofɔlen ye min ye fasiri kɛba ye n'o ye Ibrahim Gueye ye Ibrahim Gueye ko min ye INPS ka ni bureau in ye Faransi kɔnɔna na min ye agent ye k'o yɛrɛ de hakɛ ka ca kojugu ka tɛmɛ baarakɛla jɔnjɔn yɛrɛ kan min ye maa tanbɔɲɔgɔnko ye olu bɛɛ lajɛlen de bɛ yen maa b'i yɛrɛ ɲininka min ye u ka standardisiw ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ kan k'i kunbɛn secrétaire ka taa se hakɛ maaw ma n bɛɛ lajɛlen ye sigilan kelen maa saba ko yalima ko o bɛ bɛn wa min ye madame Babi Lundandi Job ye kɔsada in na e ko kɔrɔfɔ bɔlen ka bin ko n'a fɔra ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ kɛ min ye bureau du vérificateur général ye dɛ k'a kan ka munumunu salo kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen in na nka ko sɛgɛsɛgɛli tɛ se ka k'a ɲɛ ma ko bawo ko min ye vérificateur yɛrɛ furumuso ye o de ye madame Babi Lundandi Job ye wa ka taa sɔrɔ min ye jamana ye o de kan ka bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛla la min ye nin taabolo ye ni nin ma kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa fɔ ko ni soma de bila la wali furumuso ka taa si dɔgɔmuso ma walima i balimakɛ dɔ n'o bila la jɔyɔrɔ la k'u bɛ dunkojuguya la e min kan k'o sɛgɛsɛgɛ e bɛ ɲɛ tugu o taabolo kan ko vérificateur général min ye Samba Alhamdu Babi ye dɛ k'a kan k'i ɲɛsin nin yɔrɔ kɔfɔlen in na min y'a ka service ye olu kan ka teliya joona ka se ka taa nin yɔrɔ kɔfɔlen ni k'a sɛgɛsɛgɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ yɔrɔ wɛrɛw sɛgɛsɛgɛli ka d'a ye nin yɔrɔ fana kan ka sɛgɛsɛgɛ bari nin ye faso forobaca bolofara dɔ ye vérificateur général o furumuso o de ye agent comptable ye pari INPS la wari dunko kuma b'o de nɔfɛ o b'o de nɔfɛ ni tɔw ta sɛgɛsɛgɛra nin tɛ sɛbɛnnikɔrɔ alimami ka kuma ye wa Mayi Watara ko n'a fɔra k'i yɛrɛ bɛ maa minɛ na a fɔra k'e yɛrɛ tilala ka y'a dunni na k'o tɛ bɛn dɛ nin y'o de ye ni tɔw ta sɛgɛsɛgɛra mun b'o bali ka sɛgɛsɛgɛ ayiwa ɲininkali maa si tɛ sariya sanfɛ siga t'o la min ye hakilina ye min ye fasiri kɛba ye n'o ye Ibrahim M Gueye ye ale kɔni ko min ye vérificateur général bureau du vérificateur général ye n'o ye Samba Alhamdu Babi ye k'a n'a ka mɔɔw kan k'u teliya joona min ye INPS ka ni bureau min n'a filɛ Paris ka se ka taa sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin a ma bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye baarakɛla de hakɛ ka ca nafolomugu min b'a la ka kɛ dépense min bɛ kɛ INPS ko in na Paris kɔnɔna na k'a dagosi ka bon kosɛbɛ ko ka taa sɔrɔ kɔsada in na min ye Faransi u ka pankurunjigi kɛnɛ min bɛ n'o ye Roissy Charles de Gaulle ye i ko u ka agent dɔ kɔni tun bɛ k'o tun b'a fɛ k'i kunda faso Maliba kan ni nafolomugu dɔ ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛla sababu ye ka tɛgɛ don nafolomuguba kan o kɔni kɛla sababu ye min ye madame Babi Lundandi Job ye ale kɔni t'a la ka suna a tugu bon hali n'a ma ɲɛ k'a bɛ suna min ye ɲɛ kelen ye o kɔni de bɛ datugu a fɛ ka taa sɔrɔ min ye kamanagan ye ani jatigɛ o kɔni t'a mɛn ka ɲɛsin a ma maaw an bɛ wele min bila an ka jamana marabaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu kɔni n'an bɛ cɛmancɛ fanga marali kama u ka ɲɛsin min ye dunkojuguya ye o bɛ se ka kɛlɛ an ka forobacakɛda ninnu kɔnɔna na cogo min na minnu bɛ faaba kɔnɔna na o minnu bɛ jamana fan wɛrɛ fɛ o a ka ja hali minnu bɛ jamana kɔ kan minnu bɛ yen n'u t'a la ka baara k'a ɲɛma u ka wuli ka b'u place la walima minnu bɛ yen n'u ye nafolo kɔni suyɛ k'a bila dufa kɔnɔ u ka wele k'u ɲini u ka kaso kɛ u ka tila ka nafolo sara min ye taabolo in ye min ye u ka nin corruption kɛlɛli ye a kɔni daminɛlen jala maaninfin ye nka an bɛ min fana fɔ an ka kiiri tigilama minisiri ye n'o ye kasoge ye k'a bɛ ɲini ka sumaya awɔ a bɛ ɲini ka sumaya dossier minnu bɛ yen dossier ninnu ka ca an famana maa minɛ kɔrɔfɔ ma an famana weleli kura ma min ye nafolo fana ye minnu n'u y'a suɲɛ ka bila u kunna nafolo in ka se ka sigi o fana ka ɲɛfɔ jamanadenw o de b'an bɛɛ lajɛlen fari fo min ye Mali kura ni jamana kura ye an bɛ se ka da la k'a fɔ o baaraw b'a la ka kɛ baara caman b'a la ka kɛ nka min ye nin baara ninnu ye ni nin filameriw n'o kɛlɛla ka bɔ jamana kɔnɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye majɛ minnu n'olu bɛ jamana kɔnɔ nafolo ko siratigɛ la i n'a fɔ an filɛ dangan min na nin ye nafolo ninnu dɔ bɛ se ka nin baara ninnu wo datugu nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ info 24 kɔnɔna na Ibrahim M Gueye ale ka fasiri don Ibrahim M Gueye Bokari an b'a fɔ o kuma ko kuma ɲana Bokari ka sɛbɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo k'a yira k'a fɔ ɲɛmayaso ye min tigɛ ka kan kun Bokari nin y'o dafalen n'a dun dafara dɔwɛrɛ t'an bolo de ye waleɲumandɔn foli o de ye foli ani tanni ka bɛɛ lajɛlen sigi Bokari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo sisan n'an wulila Burapile n'a ka jama bɛ n'o sigi baara in tun ye maa saba baara ye nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ an bɛ Jakite bolo e ni ne tun ye bi kunnafoni tigi